bi ambe tarata duna marsi kalo kile 17 an balima o bisimila mala cuga don kibaru keneka bi kibara munun bambulo kada kulo kan o de mali école karamogo ulu kan kelembe ka barabla were ko ni boloda ni o kon be damne avril kalo kile fla kata bla mekalo kile shekina kibara mun sarama ulu kon ya yire ka fako mali école karamogo ko ulu kon ye seben croix kon ke ka yire ka fako ni ulu kon ka lanyini kon masabati ko ulu kon beta barabla were la ni seben kon ni asela mali jamana nyemogo kon ma ko wa fene école karamogo nun ka fola alibi ko ulu kon ni tena ban sigi ka foma ko ga ko ulu kon ka lanyini o ga seka sabati ni oye uga article 39 o kon ni la batolier ni o kon te doere ko mun kon farala mali furuba barakela to kon kuna o nyokona yere kon fene ka seka fara école karamogo yere kon fene kuna ni barabla kuram kon na to la flene o kon kun ta la beta clé mugan duru kon ni nyokona la ni abe damne avril kalo clé fla kata bla me kalo clé sekin kon na ko wa fene ko barabla kon ni kon na la ko école de ulu kon ka jate mun kon be ubulo ko da kon tina maka o kuma yere kon fene la kibara wara mambulo kada kulo kan o de kunun tenendo énergie du Mali nan ko go RMSA ulu kon ni barakela ulu kon ne barabla do kon fene boloda mu kon kun tagala kon minata clé sabala ni o be damne avril kalo clé folo ni ga tabla avril kalo clé sabala RMSA ni ale yere kon ye Mali furuba chakero doy mu kon ka bara kon ni nyashilendo Mali koni kurankouma ambe wakati mine iko sisa RMSA koni barakelaw ulu koni sanfe mogo koni tega kelen fo ka sababu koni ke ko sarawar ko dawye ale koni barakelaw koni ka fala ko ulu koni ka layini te dore ko lafiya koni be se ka soro ulu koni ka bara uhum koni na la chuga amna ko wafene ko sarako kuma do koni me Mali jamana nyamogo ulu koni Mali barakelaw ulu koni yere koni fene ka tomba ni nyogonche nanko mako UNTM ko o benkan koni tega lawaliya ulula ni o koni fene te were ni ka do fara ulu koni saraka barakelo koni ulu koni ka hake nyini jeklu mogo ulu koni ye ni barabla seben koni bla ko ulu koni sigleno ka kuma nyogoya koni makono soni ni don ko falenje ko ni fo ha ben koni masurala ko avril kalo clé folo kata bla akle sabanana ko ulu koni mina ni barabla koni ke ki barabara mambulo kada kulo kan o de 9e arrondissement ni ale yere koni daga robe ni do sebinu korolama yem politiso mogo koni ulu koni utegada zone fla koni ka dogo kunte len koni kono ni u koni blala kata kriblo mo koni ka boloka ibara mun serama ulu koni ayire ka foko zum folo mo koni minela ko o kon tara tanti fere so baro koni kono ni kata do koni ka moto sheni yoro ko fole kon nay ko o koni kera ka soro camera koni be ni yoro ko fole kon nay ko ni zoin koni ale koni jatala o koni kele mo kom koni ka moto sheni la o koni takara janu koni fene di 9e arrondissement police koni ma ni ulu koni fene ye u ga sege sege lu koni bolda ni kata u tegeda ni ma ko falen koni ka banantu koro ka soro ka foko ni ma ko falen yere koni e réparateur dori o koni kele u ye nyingalu koni tengwala ko falen koni ma jo ala nga takale nyafe aya yire ka foko chena ale koni moto engine ko wa fene ko atara kalfa yoro dolla o koni kala sababu e ka se ka tegeda ni moto ko falen ka zone flana ale yere koni fene takela muye ko ulu koni mo ko fla koni ne kundo marsi kalo clé duru ka bla marsi kalo clé woro koni shula ko ulu koni do koni ka moto belebele ba koni shoyena ko mako Apache 9e arrondissement police ulu koni fene ka lakana yala koni konna la shufela la ulu koni stigala ni mako falena ni ka ukunda uka ko zone kele koni bala o koni somina o bolla soni police nun ka se uma to kele no ale yere koni fene ma bol yoro soro o koni kele sa uye o mako falen koni mine kata soro ko seben fosta ko muye ayerete ko fene ko ali moto yere koni fene seben ta kuna o koni kele o ye police nun kon ka siga boya ko sebe ulu koni fene tara na ye police sola ni nga nyingal do kon tengwala ni ka yire ka foko akoni ye moto en koni shwe o koni kele sa ni police so mogo koni ye ni ma ko falen koni ni ma ko falen fla koni bla kriblo mogo koni ka boloka uli nyangilim ka kan o ka se ka da uka kibara ware mana bu ko fe amuda okluka kuna foni kuncela kibara ware mambulo ka da okluka o de sini arabado marsikalo kletan shegi Belgique ale la sigi den sum kon ba an fe yano nan ko mako ambassade ko dagal baro kon mena ke o dala nege kanya kononton koni wakati ko kata wurikia koni tarawele o koni demeli koni kanuna hakilla jigina doga kun temele wurikia tarawre ni ale yere koni anga dongli dala badoy ka ale koni to aga sena yala do konna Fransi o fini tigu koni ya amine kadaha ko mangando koni be ani adeng fa koni yokonche den koni mineli kola
sabla ko cɛin ale yɛrɛ kɔni ye Belgique ka ye ko u kɔni ka farali kɔni kɔfɛ o kiribulon mɔgɔ kɔni ye kiri tigɛ k'a fɔ ko den kɔni bɛ di a fa ma o fɔlen kɔni ma bɛn Worokiya kɔni ma ni ale kɔni nala ni den ye o bɛɛ la ko sabla ko ale kɔni dalen tɛ fa in na kosɛbɛ ko o kɔni a den fa ko o kɔni y'a yɛrɛ finitigiw la k'a fɔ ko Worokiya Tarawele ko a kɔni kɛlen bɛ ka u den kɔni suɲɛ ni ka nana ye Mali la o hukumu kɔni kɔnɔna o kɔni sababuya la fa in ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Worokiya kɔni ko fɔ u ka finitigiw kɔni fɛnɛ ɲɛna ni o kɔni nana ni a minɛli ye an balimaw ni kibaruya ne kuma bolo ka da u tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ